nya ira ka fo bo suma ka jokunda mabo donbaw ya fo anya chugo mina sendanya wolonfla ya famo sendanya wolonfla ibi senfla tuñona selji la ifle senfla min ko de ko tuñona quoi fenti wala français te de union je ko fla tuñona ko jate kelen fila saba kata bla fo wolonfla ya famo okma odiye jokunda bay mais sisan kile yele mali kini fe ani kile yele mali numa fe o be ka sabe ka do faraka wo se kanga min faraka an fle ko resebe ka bla janvier la c'est nani ani clanche o be faraka février la saba ani demi o be faraka ya fo mars la aywa fla ani demi o be faraka avril kele ani demi o be faraka mais mai ni juin ani juillet ani août o la klebe kle chama la net o kuma ibe da wolon flyma fo ite faroka ibe da wolon flyma fo ite faroka mais septembre fla be faraka octobre saba be faraka novembre nani be faraka décembre aywa donc o duru be faraka wa hakala o kuma sisan fle wati mina ina fo misali ala be wati mina sa novembre kalo e ki suma jate mi de bal est ce que clemana awa isuma te do isen goro ta so suma be kata kini afan numa yan fan efe parce que clebe kini fe comme yoro chugo tekele awa jamana chugo tekele en fait en Afrique am ka kuma ka be odima yoro chugo tekele quoi ya donc sanfla kibara min mbo nyedo o le bo kalama clé forme tekele yoro bela jelena ma me ka kuma ka den am be yoro mina bo sisa en fait sende ya wolon flan sisa nani ne be faraka en novembre de la san nani ne be faraka abe comme sisa pour que suma ka joko na bo en fait no foni iye isen jate kay sen da ka tu nyona ka jate kele fla saba ka tabla fo tanna tan kele parce que wolon fla o de joko ndama san nani ne be faraka ne nani fara wolon fla ka kera ta ani kele wala sa o kuma ni ya jate ka se tan kele ma suma manobo o kroye lazara serifana wati man bana lazara wati man ya adabne na araka fam so man di ambela jilama may be jate min nin kan san kalo tan flala nini be fara wolon fla en kassa insha Allah assalamu alaikum